Sedu, naamu, diɲɛ fɛn foyi tɛ ɲa ni danaya t'a la. O ye tiɲɛ. N'i y'a ye n y'i wele n k'an ka nin ci in kɛ ɲɔgɔn fɛ, n b'a dɔn i tɛna n janfa de. Ni n ma fili, nin sɛbɛn ninnu na, du papiye kan ka sɔrɔ a la. I ko k'i ka cɛ min bɛ yen k'a bɛ fɛ ka so san, an ka taga o fɛ yen teliya la. N'a wari sɔrɔla, an b'a tila tila cogo. An ka taga jɔ. Papa. Papa, fɛn min e ye ne da ka ne kan tigɛ n fadenw cɛ la. I ye ko min kɛ Sanogo la, bɛɛ bɔra a kalama koyi. Ee, mais wari man ɲi. Nin wari fitinin kama, e filɛ ka taa ne di maloya de ma parce que e tɛ malo, e tɛ sanmɛ. E ni Sanogo ni ɲɔgɔn cɛ. Su t'aw fara, tile t'aw fara. Wari kama, e ka t'o tirer. N t'i wele papa yɛrɛ tuguni. Chape, hali ni n taara sugu la, n tɛ se ka nan san n'u m'a kuma don n tulo la. Hali o don n taara tɔn sigiyɔrɔ la, an bɛ filɛ k'a fɔ tɔndenw bɛɛ ɲɛna ko ne cɛ de ye mɔgɔ bila k'ale k'a cɛ tirer. E ya, walayi e bɛ sa tan. Ajaratu, ne ko e bɛ ka ne filɛ mɔgɔ sugu jumɛn de ye? Toi, tu me prends pour qui? Ne m'a fɔ i ɲɛna n'i b'i ka impoli la n k'i ka kun ta ka bɔ ne kan, i y'a faamu wa? I bɛ se ne de la o, i bɛ se ne de la. Ne b'a fɔ ko ni ne bɛ kuma k'i kana ne da laminɛ. E jɔ ye, n'i taara mɔlɛ ko kɛ hali sini n b'a dun. Ajaratu, ne m'a fɔ ko ni ne bɛ kuma k'i kana ne da laminɛ. Sema, n filɛ i kɔrɔ, Sema, i tɛ cɛ ye bilahi. A bɛ ni Ala cɛ, e ka kurusi in b'i la dɛ, kurusi de b'i la mais i tɛ cɛ ye. Ajaratu. Ajaratu, ne tɛ cɛ ye. Ajaratu, ne tɛ cɛ wa ne tɛ cɛ ye? Ne ye cɛ ye wa ne tɛ cɛ ye? Ni m'i kan kuru k'i faga sa, bɛɛ ɲina. Ne ye cɛ ye wa ne tɛ cɛ ye? Han? Hali sini tɛ cɛ ye, hali sini b'a fɔ, hali sini tɛ cɛ ye. E ka sinima tu, walayi e ka sinima tuguni ye. Tonton, tonton sabali. E ni ɲɛ ko jakuma ɲɛ, n'i y'i sɔrɔ n kɛrɛfɛ, n'i y'i sɔrɔ n kɛrɛfɛ, i ka taa bɔ a da. Impolité cɛ. Et désormais, ne ka du kɔnɔ yan, mɔgɔ si sen tɛ don ne ka da fɛ. Nin y'a bannen. Taa dɛ, mɔgɔ si sen tɛ don ne ka da fɛ yan tuguni, nin y'a bannen. Impoli nin ye. Nse a ni tile. Sigiyɔrɔ bɛ? Mama, Asi tun y'a fɔ n ye depuis semaine tɛmɛnen k'i ko i mago bɛ n na. Ko de tun cayara n ma, o de y'a to n ma se ka na. N den, layiru tali bɛɛ bɛ se ka layiru ta nka bɛɛ tɛ se ka layiru timɛ dɛ. Nin b'a yira ne na k'a fɔ k'e tɛ mɔgɔ basigilen ye, i tɛ mɔgɔ jɔlenba ye ten. Ɔ nka o tɛ baasi ye. Ni muso n'i bangera kɛrɛnkɛrɛn la den musoman na n'a y'a bolo ɲɛsin maa min ma k'a b'o tigi fɛ, a ka kan i k'a ɲini k'a tigi dɔn, k'a gɛrɛ i la walasa cogoya min na i bɛ se ka kariya k'i den ta k'a d'a ma. Ɔ nka ne bɛ e yɛrɛ ɲininka, i ni Ala yɛrɛ cɛmancɛ la, yalima e bɛ ne den fɛ wa? Mama, awɔ, ne b'a fɛ. Ee N ye kuma bɛnbali dɔ de fɔ n'a y'a sɔrɔ n donn'i gasi la mama, n b'a ɲini i fɛ i ka yafa n ma Ala ni kira kama, n b'a lawuli o bɛɛ kama. Ɛɛ n den, e ko k'e bɛ ne den fɛ. Fɛ, a fɔli ka di da la dɛ. Mɔgɔ fɛn o fɛn mana wuli, n b'i fɛ, n b'i fɛ, wala n b'a fɛ, n b'a fɛ. Olu ti fɛ yɛrɛ dɔn yɛrɛ. Aw ti fɛ dɔn. Sabu ka d'a kan fɛ bɛ i n'a fɔ n'i taara sugu la, sugu belebeleba in na, ka fini dɔ ta k'a lajɛ, i b'a sɔrɔ fini in diyara ni kun ye kosɛbɛ. I bɛ bɔ yen dɔɔnin dɔrɔn, i bɛ fini wɛrɛ ye, o fini fana bɛ diya i ye ka tɛmɛ hali i ye dɔ min ye kan. I b'a fɔ ko e sen t'a kɛ nin ye ka dɔ in to yen wa? O de ye fɛ ye. Donc maa caman bɛ fɛ fɔ da la, u ti fɛ dɔn dɛ. Fɛ tɛ tiɲɛ ye o. Fɛ ko kuma dɛ, tiɲɛ hali kelen t'a la. Ɔ nka i bɛ se k'a fɔ de ne den ka di i ye, nka i b'a fɛ. Fɛ ko kuma tɛ tiɲɛ ye dɛ ne den. Mama, n y'i ka kuma bɛɛ faamuya. Fili de ye n sɔrɔ. I den ka di ne ye furu la. A ka di i ye k'a kɛ n ka sunani farida ye. Sisan kɔni i ye kuma ɲuman fɔ. O tɛ baasi ye. Den in n'i n'a ka kan, a bɛ d'i ma. Nka fo k'i ka kɛwalew ye ɲɛ la fɔlɔ. N'i ye kɛwale minnu kɛ, n'i ni den in ka kan, i bɛ den in sɔrɔ furu la. Sabu ka d'a kan maa tɛ se k'i den ta k'a di ten ko parce que k'a tigi b'a fɛ ten. I y'a faamuya? Awɔ. I bɛ se ka taa. Merci, a diyara n ye. Aa bidenw. Ɔ an t'an sigi an ka nin ko fana kɔ jate minɛ. Ala k'u bɛn kelen ma kɛ. Furu kɔni Ala ta de a ye furuko kuma de fɔ. An k'an sigi an ka ko jate minɛ. Ne ba. An ce ne fa. N ba n ce. Ne de ye so ye. A ka kan ni Ala ka mɔgɔba ye fo n ka kuma a fɛ. Muso finman de ye muso ye. Femme noire, femme africaine. Oh toi ma mère, je pense à toi. I ka yɛlɛni, o de y'i ka cɛɲa ani i ka beauté. Ni muso finman ma don alijinɛ la, muso jɛman bɛ taa mun de ɲini alijinɛ da la sa? I ka beauté n'i ka charme, o de y'i ka finya ye. Ni tubabumuso tɛ, ne tɛ farafinmuso jɛman ta. Sabula farafinmuso bɛ produit mun k'a yɛrɛ jɛ de. Nka n tɛ baasi ye, i garisɛgɛ ka di, i ni ne so ye ɲɔgɔn ye. Ne de ye misɛri Baba Loba. Mɔgɔw b'a fɔ ne de ma ko so. Nka n bɛna kuma ni n terikɛ ye, récitation Maame, voici Maame. A ka taa n'i ye mandi musobaw cɛ la pour que i fana bɛ se ka kɛ musoba ye cogoya min na. E ko cogo di? Ne fa i ni ce i ka nin kumakan duman ye. Mais e ko k'e terikɛ ye récitation Maame, ne fa o bɛ kɛ première année ni deuxième année de la. Tiɲɛ don, o ye ne dagawuli teri de ye. Ne tun bɛ première bila, ale tun b'a ta. Wa ne tun bɛ se anglais la kosɛbɛ. Tellement que ne ye anglais kalan, how are you? I am fine. Good morning, goodbye, good night. Tellement que ne ye anglais kalan k'a kalan, fo an ka monsieur ko ne ma ko fuck you. E ko cogo di sisan? Ayi, ne ma foyi fɔ. I ka kumakan ninnu diyara n ye kojugu. A ka di an ka taa an senna yala. Ee, ka taa an senna yala. Ne t'e dɔn, e tɛ ne dɔn, ne ka tugu e kɔ an ka taa an senna. Hey, n tɛ manamana ko la dɛ. Ee. I tɛ tɛmɛ yan bila. Jean, ne famana ka Lozi ye dɛ. Est ce que Lozi ma taa kaso la? A fa safurulayi. Mɔgɔ tɛ kaso na n'i ka mɔgɔ ye. N m'o yira i la. Parce que an famana a ma dɔrɔn. Ouais. Waati laban na ne y'a wele ne m'a sɔrɔ. Et puis ne taar'u fɛ yen. Ne ma taa sɔrɔ yen. N'i ye Lozi tununnen ta, a tɛ yɔrɔ foyi la ni kaso tɛ. Parce que wagati laban in na, a nɔ minɛna muso ko kuma dɔ la k'a binna muso furulen kan. Muso furulen kan? Kosɛbɛ. Seru, n t'i nɛgɛn n t'i janfa. N'a sɔrɔ kuma kɔni ye tiɲɛ ye, Lozi taara cogo kelen na kaso la, n'an m'an jilaja k'an sen bɔ manamana ko la, k'an ɲɛsin mɔgɔ ɲɛnama sira ma, Lusi taara togoya kelen min na, an bɛɛ bɛ taa nin sira kelen fɛ. Danna i ka tigɛ n na, n filɛ k'o de f'i ye tantɔ dɛ. Saraka foyi t'u la. Parce que n ko bɛ mun na, an bɛɛ bɛ nɔ minɛ. An Lusi de bɛ yaala o. Jean, o mana kɛ cogo o cogo, an tɛ se ka Lusi fɛnɛ kɔ bila dɛ. Ne ma fɔ an ka kɔ bila o. Ne de ko an ka mɔgɔ ɲɛnama sira ta. An ka mɔgɔ sɛbɛ sen ta. Walasa don n'a nataw la, bolo jɔ hadamaden ɲɛnamaw la yɔrɔ min na, a ka jɔ an na ye. Sinon e o, ne o, Lusi o, an bɛɛ b'a dɔn an tɛ ko ɲuman na. An ka taa ghetto kɔnɔ, an bɛ nin kuma tɔ kɛ. Pas de souci. Bɛnkɛ. Naamu. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. Nse. Ami. Han? Cɛ aw bɔra n jigi kɔrɔ dɛ. Ɛɛ cogo di tan? I ni cɛ. Ne maminɛmuso bɛ aw bolo yan. Ne bolo de n'a bɛ aw bolo hɛrɛ ani baden la. Ɔ mun de kɛra sisan? O b'an bolo hɛrɛ ni baden la, e kan k'o fɔ ne de ɲɛna. E b'a fɔ ne de ɲɛna yan. Ne de nana n'a ye yan. Fifi bɛ na wagati min na, heyi a kana ne da don kuma la dɛ. N ma bɔ Fifi na kuma kalama. N balila k'a n'a ka doni de ye n kunna yan. I tulo ka kuma la, n'i b'o fɔ i b'o fɔ o fɔyɔrɔ de la. Kana n'o fɔ ne ɲɛna dɛ, sinon ka tɛ fɔ ne ɲɛna n ka so yan dɛ. Ne b'a f'i ɲɛna kɛ. Ni ne m'a f'i ɲɛna ne bɛna fɔ jɔn ɲɛna? E ni cɛ aw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne mago bɛ n maminɛmuso de la. N b'a fɛ k'a ye ɲɛ yɛrɛ de la. Aa banna sa. E ka ne bugɔ sa k'i yɛrɛ sɔrɔ. An mago b'an maminɛmuso la. E bɛn'o fɔ ne ɲɛna. E maminɛmuso nana ne de bolo yan. Ne de taara ta aw ka dugu in na ka na n'a ye yan. Wa burusukɔnɔmɔgɔ bɛ tan de dɛ. N'i ye burusukɔnɔmɔgɔ lafa dɔrɔn a bɛ kɛ tan tɔ de. Ne kɔni dara la k'a d'aw ma. Hey, i muso tɛ yan Fifi. A salen a n'a balolen a bɛɛ ka kan ne Ami ye parce que Fifi bɛ ne ka so yan. A tɛ ton ci yan, a tɛ bagabaga ci yan, an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la foyi la. I tulo ka kuma na mankan kana na fɔ ne ye ne ka so dɛ. Aw kɔni ye n tɔɲɔ dɛ. Ah. A ye n tɔɲɔ wa n t'a yafa ye. Amina yarabi. Ala k'i ka duwawu minɛ. Ala ka fɛn caman yira aw la. Amina yarabi. Amina yarabi. Ala k'o duwawu minɛ. Hey! A jini su ye ne k'i ne da la koyi. Haan! E ma min fɔ i siri yɔrɔ la, i bɛn'o de fɔ i foni yɔrɔ la. Aa ayi ne Ami ta kɛra baara ye. A fɔ burusikɔnɔmɔgɔw fana ka n'u da ko n'an ka so. Fo n ka so. Aa walahi de ye ala ye ne kɔni bɛ min dɔn walahi ninnu ma sabali n'u ma sabali u bɛ ne Ami fiɲɛ f'u ka dugu la u bɛ ne fiɲɛ f'u ka dugu la ne ka sira jumɛn Fifi ka ko la Fifi sali la balo bɛ ka kan ni Ami ye a ka saya la an bɛɛ ka lafiya e mago t'i maminɛmuso la dɛ aa ayi a ka ɲi sanogo bɛ na ne sɔrɔ yan ko ne mago b'i maminɛmuso de la kaban ne de ye maminɛmuso ta k'a kɛ min ye e b'o fɔ ne ɲɛna ne ka sira bɛ maminɛmuso la mɔgɔ lankolon fasaka fasaka burusi kɔnɔ mɔgɔ wa i b'a dɔn burusikɔnɔmɔgɔ ninnu bɛ tan tɔ de dɛ burusikɔnɔmɔgɔ yɛrɛ fan si fɛ ko man di u ka ko foyi foyi man di diɲɛ kɔnɔ o de kabini ne ye den ye dɔrɔn n y'a bila fɛn fɛn n sera fɛn fɛn min ye a bɛɛ natɔla filɛ kelen kelen Sanogo ma foyi y'a la fɔlɔ ni ne Ami de ye mɔgɔ jugu ye e Sanogo ma foyi y'a la fɔlɔ e ka nin fana n'a kasara ne la ko ko fɛn ni fɛn danga di maminɛmuso tɛ o. Mama. Naamu Adamu. Lamɔ bɛɛ ka ɲi n'i b'a k'i mansaw bolo. Ne ye lamɔ dɔ kɛ n fa bolo. Ne bɛna a ɲini i fɛ ni n bɛ se ka na dɔ k'i fana bolo. Mama, ba ka kɛwale o bɛ kɛ sababu ye ni fa bɛ den mara. Fa ka den mara o bɛ mamuso de kun. Ni mɔgɔw ye ne ɲininka, ne b'a fɔ ko mamuso de ye n ba ye k'a sɔrɔ e de ye ne ba ye. Nka o tɛ so de. Adam. A man di ne ye k'i ye nin cogoya in na. E ka k'i mamuso kɛrɛfɛ. Ka tila ka n'a ye bi ko ne de y'e wolo. Ko ne ni yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na ne ma se ka n ka tin don i la k'a sabu kɛ lamɔ yɔrɔ ye. O tɛ ne ka laɲini ye. E fa kun ka di ne ye kojugu. N bɛ kuma kelen f'i ye. Muso ka diyaɲɛ o de ka bon ka tɛmɛ cɛ ta kan. N'i kun y'a fɔ ne ye, ne y'i fa kanu cogo min, ko ko in tɛ laban furu la. Ne tɛ da la. A ka di ne ye bi, an bɛ don min na i ko bi, n'i tun ye se kɛ n ye, sisan tun b'a sɔrɔ ne ni e fa bɛ ɲɔgɔn kan, i b'an kɛrɛfɛ, an ka cimisɛnninw na, an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. Mais mɔgɔ b'i ta la, Ala de b'a ta la. Ne y'i fa kanu dɛ, mais e fa ma k'a dɔnbaga de ye ne ye. O de la e bɛ nin cogoya in na bi. Muso si ka Ala deli tɛ i ka den sɔrɔ cɛ fɛ k'o ma tila k'i furu. E man ne nin cogoya la. Mama kana kasi. Sara, wuli i ka minɛn ta an ka taa so. Tanti. E ka sabali sa. Ne tɔntɔn ma mun dɔn. E kɔni kan k'o dɔn. Tɔntɔn. Tanti filɛ nin état min na suteli suteliba man ɲi a ma. Mun bɛ yen o fɔ siɲɛ kelen anw ka lafiya. E yɛrɛ ɲɛ b'a la da tugunnen don. Kɛnɛmamɔgɔw mana na an sigilen sɔrɔ sisan u bɛna mun de fɔ? Est-ce que an tɛ tɔntɔn ka ko ɲɛɲini? Tɔntɔn filɛ nin ye cogo min na, ni fa tɛ ka don tɔntɔn la, tɔntɔn hakili bɛ fɛ ka wuli. Sara, walayi ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin ko kɛ cogoya min na. Walayi tanti tɔntɔn hinɛba de bɛ ne la. Tɔntɔn hakili bɛ ka caw caw a yɛrɛ ma ten tɔ. Sara, a bɛɛ bɛ nɔgɔya. An k'a da Ala kan. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. An ka misi y'a fɔ ne ye ko balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ man kan tɛ ka dumuni kɛ ka dɔ to yen, k'u bɛɛ de kan k'u tigɛ don minɛn kelen kɔnɔ ka dumuni kɛ. Mama, mun de ka di ka balimaya la? Mama, ne kɔni fɛ balimaya la, aw ka tulon ni ka yɛlɛ kɛ ani sigikafɔ, o de bɛ balimaya diya. Ni tulon ni ka yɛlɛ ni sigikafɔ tɛ du o du kɔnɔ, nafa t'o du sigi la. Mais mama, kunun mun de la e ma dumuni di tɔntɔn Umaru ma? Adamu, i ma denmisɛnnin kuma fɔ. Ne ye dumuni bɔ tɔnɔ Umaru ye. Dumuni sigilen b'a ka so kɔnɔ. Komi kafa ni yara de ka d'ale ye ani yɛrɛ bonya. N'a donna a ka so kɔnɔ, a bɛ taa dumuni sɔrɔ yen. Ne tɛ se ka tobili kɛ ka tila ka t'o d'ale nana masumani ma k'a ta tɔgɔ ma k'i ka dumuni filɛ. Nafa tɛ Umaru la du kɔnɔ yan koyi. Nafa foyi tɛ tɔnɔ Umaru la du in kɔnɔ yan. A tɛ nasɔngɔ da dɔn, kuma tɛ tosɔngɔ ma. A tɛ ji da dɔn, kuma tɛ kuran ma. Donc ne tɛ se k'a kɛ balo bɔli ye k'ale labalo yan. Kuma bɛɛ ka to a nɔfɛ fana n'an ka dumuni kɛ. A bɛ taa ta sɔrɔ so kɔnɔ. N tɛ denmisɛnnin kuma yira dɛ. N kana na nin kuma ɲɔgɔn fila mɛn dɛ, i tulo bɛ n na. Mais mama, ne bolo k'e balima de don. E de bɛna balimaya fɔ ne ya? Adam, tɛmɛ bila ɲɛ. A teliya. Fugusa fugusa. E wolobali mɔgɔkɔrɔba kuma de b'i da. E ma wolo ka sɔrɔ ne bɛ balimaya la. Mama, e ka telefɔni min? Ne ka telefɔni bɛ kuran na so kɔnɔ. E mama, bi ko ma papa bila ka e wele. Ko mun bɛ yen? K'a taatɔ Fifi nɔfɛ ko polisiw y'a minɛ. A dun ka pièce bɛɛ binnen de don. Aa tiɲɛ yɛrɛ la Sanogo fana ye kabako mɔgɔ ye dɛ. Bi ye Sanogo ka o pièces bin yan. A dun bɛ ka fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ale yɛrɛ bɛ tile journal lamɛn na, ka si journal lamɛn na. A fɔra ko n'i bɛ yaala, i k'i jija, a kɛra sɛbɛnfura kelen kelen fɛn o fɛn min ye, o kelen ka k'i bolo kɔni ka yaala, walasa ka bugunnatigɛ kelen dɔ i la. Ɔ, nka n'a fɔra ale yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ bɛ wuli ka sira minɛ n'a yɛrɛ, sɛbɛn foyi foyi t'e bolo sira fɛ, o bɛ kɛ cogo jumɛn na? O kɔni kuma fɔ wagati tɛ nin ye. A ka kopi ta ka di ne ma dɔrɔn, ne ka taa n'o ye. Kopi jumɛn? A ka wolosɛbɛn kopi kɛ. Ɔ, taa lajɛ sanfɛ, a armoire sanfɛ de. Taa lajɛ, ne bɛ n ka baara la, ne tɛ Sanogo ta in yɛrɛ ye. Mun, e tɛ t'o ta? I ka taa ta sanfɛ sa. Ɔ, mɔgɔw b'u si kɛ nin ko la wa? Sanogo yɛrɛ n'a denw bɛ na, bɛ ɲini ka fa wuli ne la du in kɔnɔ yan. Mama, tiɲɛna, ne ɲɛ t'a la. Ne ye armoire sanfɛla fan bɛɛ de lajɛ, ne ma ye, ka tila ka kɔnɔna fɛn lajɛ, ne ɲɛ tɛ foyi ye. E m'a ye? Ne ma foyi ye. Mama, i teliya dɔɔni sa. Allo papa. Awɔ mama bɛ k'a ɲini nɔ, ne yɛrɛ m'a ye. Awɔ, an mama yɛrɛ. Ne m'a ye o. Ne m'a ye. I t'a fɔ a ye k'a ma ye. Ko ne Sanogo ta in ye o, e le. Polisiw m'a sɔrɔ so kɔnɔ yan k'a minɛ dɛ. E mama, kan'o fɔ sa. Sanogo bɔra de. A ma k'a bɛ ka taa Fifi de la, e yɛrɛ m'o fɔ ne ye sisan. E ma k'a bɛ ka taa Fifi nɔfɛ wa? Ah, a ma ban. E mama. N'a bɛ kɛ cogo min na, u b'a ɲɛnabɔ yen kɛ. U b'a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wala kana ne tɔɔrɔ ni kuma ye. Mama, e bɛ fɛ polisiw ka taa ni pɔ ye? E, i tɛ fara, i tɛ fara n na, n ka baara kɛ. N ci ka ca dɛ, i tɛ fara n na. I tɛ fara n na yan, n'i wuluden sɔgɔ, i tɛ fara n na. I bɛ ka taa bɔ ɲɛkɔrɔ. Dangaden. Taa sɛbɛn dɔ ɲini ka d'a ma. Cɛkɔrɔbatɔ bɛ taa yala ko sɛbɛn t'e bolo. Polisiw y'i jɔ. Mɔgɔ tɔɔrɔla ninnu. Mam, an faw tɛ yan bilen, an ba fana t'a ɲɛkɔrɔ. Nka e de ye ne fa ye, e de ye ne ba ye, e ye ne ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ. Ne ka foyi man ka pan e kunna. Asi ba ye n wele, a ye kuma caman fɔ n ɲɛna. A ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira n na ko n bɛna Asi furu wa walima n tɛna furu. Tiɲɛ ka di Ala ye, Asi ka di ne ye furu la, wa ne y'a namina minɛ fɛnɛ. N ka foyi tɛ se ka pan e kunna. O de kama n nana ka n'i yɛrɛ ɲininka, i hakilina ye mun ye? Umaru, ne de tun k'i ma n ko ni da foyi t'i ni Asi cɛla la, ka sabu kɛ den in ko kuma deli ka diya n ye tile kelen, nka i ye kuma min fɔ n ɲɛna bi, a ye n fari faga. E tɛ kɛ foyi ye bi ni ne tɛ, ne mamu tɛ kɛ foyi ye bi ni e tɛ. N ka kuma diyara n ye, a bonyana n ma. N y'a ɲini Ala fɛ, ni ni Asi ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo, Ala ka furu in latigɛ. Bonya diyara n ye. Ala ka balimaya to. Aw kɔni cɛ ni ma dɔ la ɲininka kelen dɛ. Ni kunkolo man kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ de ka ne lajɔ bi ko ale terikɛ yɛrɛ si tasɔn maa mɛn k'ale Mister Baba Lule ye manamanakan dama ka tila k'a to la tuguni dɔrɔn k'ale ne ka taa. Ne ye n pan dɔrɔn, a pɛrɛnna ne kunna, ne yɛrɛ siran kojugu, ja tigɛ, ne bolila ka taa de. Tima, e yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ ka ban. Awɔ, a man kɛnɛ de, kunkololabana de b'a la. Ne fa kɔrɔkɛ, o den de don. An ka mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko bonni de don. E Finman, mais ma kuma f'i ɲɛna. O don an dɔgɔnin ka anniversaire la kɛ, a tagara yen, u ye kalen k'a la, a kalekan don k'ale tɛ kalen kɛ ko fo k'ale embrasser. A y'o de kɛ dɛ. Mais Kureja n'a b'o cogo la a tɛ muso kelen furu ka di nin ma. Ko muso wa jɔn de b'a den di nin ma? Mɔgɔ si de tɛ sɔn k'i den di nin ma. Mais ne hakili la ni nin mɔgɔ sugu b'aw bolo Kureja, a b'aw janto a la ka na bɔ kɛnɛmana la sinon a bɛ problème las'aw ma dɛ. Ee a bɛ kɛ cogo di kuma dɔ la yɛrɛ a bɛ tunu tile joli joli i t'a y'i ɲɛ la quand même ne kɔni bɛ min fɔ e ɲɛna i b'i jija i kana to k'i jɔ ka kuma fɛ i y'a mɛn. N y'a mɛn. Ne yɛrɛ tatɔ ye. Ne tun bɛ ka taa ci de la. Aa ɔ ne yɛrɛ tatɔ don n ka ci la k'an bɛn o la. Awɔ k'an bɛn Kureja. Awɔ. Good morning, teacher. How are you? I'm fine. N tigɛ bila ka b'i bolo e ye mɔgɔ qualité ye nin ye gulɔmin ye da. Mister Babalola, ne de ye so ye. I nɛn minɛ est ce que e kunkolo ka kɛnɛ ne y'aw fɔ an ka tatabalu la yɔrɔ bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ tantɔ tiɲɛ tɛ yan. I kuma cogo dɔn. Ne ko muso jɛman bɛ so kɔnɔ, a bɛ yen nɔ wa? Ne mago b'o de la. A bɛ sunɔgɔ la. N'a bɛ sunɔgɔ la, t'a lawuli kɛ. K'a bɛ sunɔgɔ la e bɛ mun e bɛ mun. Mister Babalola, ne de ye so ye. A fɔ ko so nana a nɔfɛ dɔrɔn. Ne fa de e bɛ ka yɛlɛ ko yɛrɛ de bila ne la a dalen don e bɛ fɛ a ka f'e ɲɛna cogo di. Mun de la e bɛ ka yɛlɛ ne la tan tɔ dɛ? O ma la ne ye yɛlɛla mɔgɔ de ye. Ne yɛrɛ ma se ka fɛn faamu. Ne ka fini dontaw mɔgɔw bɛ yɛlɛ o de la wa walima a ɲɔgɔnna de t'u bolo wa? E ko nin ɲɔgɔnna tɛ mɔgɔw bolo de ya. Mais ala y'a kɛ. E y'i yɛrɛ lajɛ ka ɲɛ n'a bɔra i la ko forokiya. Ee ne nakun t'o si. Taa muso jɛman in wele ka na fɔlɔ. I tɛ sɛbɛ kan fɔ ne fa. K'a bɛ sunɔgɔ la i tɛ mɔgɔ ɲɛnama kan fɔ. A kɛra cogo di? Voilà. Ala ka teli n'a ka ci de ye. Muso jɛman min bɛ so kɔnɔ yan, n'o furu dɔrɔn i komi e ka ɲi gardien la, n b'e ta k'e kɛ gardien. E ko mun? Ee i kuma cogo dɔn. Ɲele, nin ye mun mɔgɔ sugu ye ne ka da la yan tuguni? Ne tɛ nin dɔn yɛrɛ. Gulɔmin kan de bɛ nin da depuis nin nana nin bɛ kuma sidɔnbali fɔ dɔrɔn de la yan. Ee e ye jɔn de ye? Mister Babalola. Wa ni kan in de b'a da koyi. An ka CPM la, ne de tun bɛ se anglais la ka tɛmɛ bɛɛ kan. N nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Muso jɛman min bɛ yan, n bɛ fɛ k'o furu ka kɛ n furumuso ye. N furu ani n kanu, n bɛ fɛ k'a k'o ye. Ee i tɛ taa ka bɔ n ka da la. I filɛ du min da la nin de ye ne ka du de ye. I y'a faamu wa? Ɔɔ nin y'e ka du de ye wa? O tɛ baasi ye o. I komi nin y'e ka du ye, n'i ye muso jɛman in furu dɔrɔn, n bɛ nin du san k'a bila o kɔnɔ siɲɛ kelen. Ayi i tɛ nin du in san i bɛ nin quartier in de san. E bɛ fɛ a ka f'e ɲɛna cogo di dɛ? I tɛ taa ka bɔ an da la yɔrɔ. Ee den ye kuma cogo dɔn. Wari caman de bɛ n bolo. 13,000 ne bɛ se k'i ka du in san ka tila k'a tɔ bɔ a den de to. Ne yɛrɛ bolo ko mɔgɔ ɲɛnama ko. Hali o tɛ ɲɛgɛn jɔ Bamakɔ yan. I bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ k'i ko hali o t'o jɔ Bamakɔ yan. N'a da b'i de la ko i y'a tɔɔrɔ sa tile ka fa i bɛ tila e bɛ anw kan tuguni. Ee e bɛna mun de kɛ tan? Ne bɛna mun kɛ? I lajɛ i bɛna i lajɛ. N m'a f'i ka taa ka bɔ yan yɔrɔ. Bɔ yan. Ee Fa de b'e la e tɛ fɛ k'a mɛn yan. Taa ka bɔ yan us. E den tulo jalen don. E de kulo jalen don. Mana mana mɔgɔ dɔrɔgu t'a la. Kujeja. Ne yɛrɛ kun mago b'e la yɛrɛ. I kɔrɔkɛ so ka ko de don. E m'a dɔn ne ye so kanu. Mais so ma ne ka o kanu falen fosi la diɲɛlatigɛ kɔnɔna la. Fo sugu kɔnɔ kanu. N'i ye wari minɛ i bolo kɔnɔ k'i bɛ taa fini san. Mais n'i sera sugu kɔnɔ, i mana samara ye ka ɲɛbɔ fɛ, i bɛ ɲinɛ fini kɔ ka samara san. E m'a dɔn so tɛ miiri. Mun bɛ yen nɔ ne ma mun kɛ so ye? Ne y'a yira diɲɛ bɛɛ la ko n bɛ so de fɛ. Ka don kojugu fɛ, ka don ko ɲuman fɛ. Bon bɛɛ la so ma ne ka o kanu dɔn. So ye ne ka kanu falen ɲugutɔfɛn de la. I t'i ka molobaliya kun ta ka bɔ n kan. I tɛ t'o fɔ so ɲɛna. E man kɛnɛ, so man kɛnɛ. Fatɔ fila ka kanu, a kuma ka ca, nafa t'a la. Ah! Kujeja, fa de b'e la. Ko ne fatɔ wa? Ne kunkolo mɛ ne ye nin bɛɛ faga bi. N kɔnɔ. Ne kunkolo ma ɲi. N bɛ faga. I ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nse. Asi dun? Asi a bɔra. I tɛ furanna di an ka yɔrɔ furan. Oh ayi, a ka ɲi, n tilala ka ban. Ale y'an sama. Walayi n tilala ka ban, a ka ɲi sa. N tilala, n bɛna a cɛ nin yɔrɔ la sisan. Awɔ. Baasi t'i yɛrɛ la kɔni? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Maman, n'i y'a dan ne yɛrɛ ma, nin baaramisɛnnin ninnu dɔw bɛ yen, i b'a bila ka si kɔnɔ. A bɛ ladamu lase an yɛrɛ ma. O ye tiɲɛ ye bi. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ɔ nka ɲininkali kunkurun bɛ ne yɛrɛ fɛ k'a tɛnku i la o. Ɛ yalima i ni maa kan bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ furuko sira fɛ? Ayi mama, ne ni mɔgɔ kan tɛ ɲɔgɔn bolo. Sabula ni i ka kow jateminɛ kosɛbɛ, i bɛ taa ni ka segin na a si nɔfɛ, nka ne fana b'a la k'e jateminɛ. I ka tagabolo ninnu diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ. A tun ka di n ye, n'a ma k'i ma baasi ye, n'i ɲini ka di n denkɛ ma, n'o ye Musa ye. Mama, n y'a mɛn. An ye ta de. N y'a faamuya. Nka n bɛna kuma Musa fɛ. N'a kɛra cogo min na, kɔfɛ n b'i yɛrɛ ladɔnniya, i y'a mɛn? N'Ala sɔnna a ma. Ne bɛ na fɔ. Awɔ. Wa k'an m'u fo. N den sani. Walayi denni kɛcogo yɛrɛ de diyara ne ye. A ladamunen don, a da tɛ kuma caman na, a poselen don ten. Ɛ ni ne ye nin sɔrɔ n ka Musa ye, o tɛ ne lafiyalen ye buramuso ko la. Ɔ n bɛna kuma Musa fɛ komi bi denw ka ko. Ni Musa bɛ tila ka ɲɔgɔn ye nin ko la. Papa, jumɛn de bɛ yen nɔ? Jarabi. Naamu. N'i y'a ye ne y'i wele, ko de cayara, ko cayara fo ka taa fɔ ko cayara. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn kɛ adamadenya la tuguni. N t'a dɔn fɛn min bɛ ne yɛrɛ nɔfɛ quoi. Ni ne donna fɛn o fɛn na, o bɛ kɛ problème ye ne bolo. Ne yɛrɛ nana n sigi ka miiri sa, an filɛ so min kɔnɔ nin, nin so nin luwanse wari min bɛ ne la sa, a bɛ kalo 7 ni dɔɔnin bɔ. Ne t'a dɔn n bɛna a sara cogo o cogo la tuguni. A sara cogo yɛrɛ foyi tɛ ne ye. N t'a dɔn n bɛna a bɔ yɔrɔ o yɔrɔ kun b'a sara. O yɛrɛ ka bɔ yen. Problème ka ca, problème ka ca, problème ka ca. Walayi yan sigi kɛra ne bolo fɛn dɔ ye. Donc n ka miiri kɔnɔla la, n'a ma ɲɛ ko kow ɲagamina yan, a kun ka di ne ye an ka taa an sigi village la, an ka ko tɔw kɛ. Au moins yen ye n fa dugu ye, yen ye n bɔyɔrɔ ye. Ko caman bɛ yen n bɛ se ka tɛmɛ olu kan yen. O kun ka di ne ye an ka taa an sigi yen ɲɔgɔn fɛ. Papa, e yɛrɛ b'a dɔn ne b'i ka mara de kɔnɔ. A mana kɛ cogo o cogo, hali e mana don dingɛ de kɔnɔ, ne kan ka don e nɔfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, village sigi ka gɛlɛn, nka n b'a kɛ cogo di? N y'a mɛn, problème foyi t'a la. Ee Musa, n y'i wele baasi tɛ. A si terimuso min bɛ to ka na a si nɔfɛ yan, t'a dɔn n'i b'a dɔn ko finman don tantɔ. Tuma dɔ a bɛ kunnabiri meleke. Awɔ, n bɛ to k'a ye yan tuma bɛɛ. Aa Musa dennin tagabolo diyara ne ye kosɛbɛ. Wa a ka di n ye n k'a ɲini i ye furu la, sabu ka d'a kan Musa, ko dɔ kuma sera dɛ. I si kɔrɔbayara dɛ Musa. Waati dɔ sera ten. A kɔni ka di n ye i k'a k'i furumuso ye. Mama, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ne yɛrɛ de tɛ muso fɛ. Muso ko fan si man di ne ye. Ne t'a fɛ ka n yɛrɛ kunkolo kalaya muso ko foyi la pour le moment. Ɛɛ Musa, muso ko fan si man di e ye Musa. Musa, muso man di cɛ o cɛ min kɔni ye. Ɛ Musa, i ye pédé de ye o. Ɛ Musa, muso man di e ye? Mama, mɔgɔw ka cogoya tɛ kelen ye o. Bɛɛ n'i diyaɲɛ fɛn de don. Ne ye ne kun k'a man di n ye, a faamu dɔrɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne tɛ fɛ ka don a ko la sisan. Ɔ diyaɲɛ fɛn, i bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la sisan? N ma o de faamuya, walawala n ye dɔɔni tan. Ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de, n ko n tɛ muso ko la. Ayi. Musa, ne ma kuma in faamuya. Et puis e yɛrɛ bɛ ka Asi terimuso min fɔ. Mama, nin tɛ go ye ko ne bɛ se ka min présenter fan bɛɛ o. O yɛrɛ k'i bɔ a la. Ne bɛ muso sugu min fɛ, muso min forme ka ɲi, n'a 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 kɔ donnen bɛ mɔgɔ ja tigɛ, n'a bɛ se ka présenter diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, hali ni fiyɛtɔ a ye, ni fiyɛtɔ ɲɛ bɛ yɛlɛ. Mais ne Musa, bɛɛ bɛ n dɔn. Sigida bɛɛ bɛ ne dɔn ko ne ni muso sugu dɔ ka ye ɲɔgɔn fɛ ko nin ye ne furumuso ye. Hali o kɔɲɔ yɛrɛ la, mɔgɔw bɛ jiginna sɔrɔ ne la. O yɔrɔ jateminɛ dɔrɔn. Ɔ mɔgɔ bi bɛ tori bɛ kasa bɛrɛma jiri la. Nin fana bɛrɛmacɛw bɛ yen, ne fana bɛrɛmamusow de bɛ yen. Musa ye tiɲɛ fɔ. Ça fait ni ne y'a faamuya, ɛɛ a bobara man bon, e t'o fɛ. Ne t'o fɛ. A sinbara man bon. Ne t'o fɛ. E t'o fɛ. Ni mɔgɔw y'a ye f'u ja ka tigɛ, o de ka di i ye. O de ka di n ye. Belebele jamujan jɛman pasi. O de ka di bobaraba. Muso bobaraba. Ɛɛ Musa, i ta tiɲɛna. Ayi, ne bolo bɔlen denko la. E ma ne ɲininka hakilina ta de la. Walahi Musa, i ta tiɲɛna. A ka haramu, i ta tiɲɛna Musa. Ne kun t'a fɛ yan. Musa, dennin ladamunen don, a da tɛ kuma caman na. Sigida in na bi, dennin bɛ bɛɛ bonya. Ne yɛrɛ, a ma tɔ to ne yɛrɛ ye. Ɛɛ Musa, e t'o fɛ? Fo janga walaki musomaninw. Janga walaki ko tɛ sa, fɛn bɛɛ ye diyaɲɛ ko de ye. Bɛɛ ni i hakilina de don muso ko la. Ɔ, e ye diyaɲɛ ko ye Musa, min ye ne diyaɲɛ ko, ne fana y'o de f'i ye Musa. I m'a fɔ bɛɛ ni diyaɲɛ ko don wa? O tuma na Musa, nin y'i ba diyaɲɛ ko ye. Karamɔgɔ, nin kɔni man di ne ye walayi. Aa, nin wuli cogo bɛ. Ɛ Musa, ɛ Musa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ɔ muso bobaraba ni jɛɲɔgɔnw y'a ye f'olu ka to ka ja tigɛ. Ee, ne bolo bɔra n denko la. A ka haramu, Ami, n'i ma cɛsiri jala kɛ 40, i ma tila. Ɔ Musa y'i ta fɔ, a tɔ tora ne Ami kun ta ye. Ala ka si d'an ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Walayi, den tɛ ne bolo ma da Musa. N ka cɛ, nin ye e de ye. Ja e ye mɔgɔ lankolon dafalen de ye, miiribali, jusibali. Donc e ɲinɛra wagati min na e ye ne bila mission na ko ne ka marifa ci cɛ sen na, i ɲinɛra o don kɔ. I bɛ ka ɲinɛ fana ko ne ye marifa ci cɛ la yɔrɔ min na, ne bɛ se k'a ci la o yɔrɔ la. E ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ wa, ne de bɛ yafa deli e fɛ. N'i y'a ye ne ma se k'i ka wari tɔ d'i ma, i ye marifa ci cɛ min sen na, o de tun kan ka wari di ne ma. Nka depuis a banana fo sisan, a ma wari di ne yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ bolo bannen pewu pewu pewu. Hali ne filɛ so min kɔnɔ nin, ne bɛ luwanse de la. Ne filɛ yɔrɔ min na bi, foyi nege tɛ ne la ka taa village la. O ye fantanya sababu de ye. Ne bɛ mun f'i ye, ni e m'i cogo dɔn Bamakɔ yan, e bɛ sa manamana ko la, ka d'a kan si b'i la nka entretien t'i la. Merci. Musa. Ba bɛ min? Ani a si bɔra. Baasi tɛ. Banabagatɔ fari dun? Ka fisa. Ka fisa yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ala k'a nɔgɔya. Amina yarabi. K'a ban pewu. Amina. Docteur bɛ ka a ka soins tɔ kɛ. Nka Musa, a gɛlɛyara. A gɛlɛyara yɛrɛ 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 yɛrɛ. Ɛ don min na ne bɔra so kɔnɔ, ne ka papiyew, ne b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bila yɔrɔ kelen de la. Nka bi ne nana, ne nana sɔrɔ n ka papiye bɛɛ lajɛlen ɲagaminen don. Wa papiye caman fana bɛ yen, n mago bɛ papiyew, olu fana b'a jɛ. Awɔ, a ko juguman yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, min ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o ye du papiye ye. N ka baarayɔrɔ papiyew b'a la, banki papiyew b'a la, han, hali n ka terrain minnu bɛ yen, olu fana papiyew b'a la. N'a fɔra k'olu papiye ninnu, n yɛrɛ ka du kɔnɔ fo n siso kɔnɔ. E ma fili k'a bila yɔrɔ dɔ la koyi. Mais kabi lawale ne bɛ n ka papiyew bila yɔrɔ kelen de la, u m'a bɛɛ lajɛlen arranger. Sisan i t'a to ni mama nana, i ka mama ɲininka komi i ni ale fila de bɛ so kɔnɔ. Baasi tɛ. An y'a ye fana y'a ɲɛf'i ɲɛna. Aw de ye dudenw ye. O de kama n ye kuma in sɛbɛ la. N kamana gannen don dɛ. N'a kɔni bɛ so kɔnɔ a bɛ ye. Fifi bɛ dɔgɔtɔrɔso la. An b'o ko la. N'a fɔra nin papiye ninnu fana tununna, n b'a kɛ cogo di? A bɛ ye sa, ni mama nana, mama ɲininka. Baasi tɛ. N bɛna fɔlɔ. Gosi sigiyɔrɔ filɛ. Seyidu, ne ma sigi. Ne b'e ɲininka o. Aw nafa bɛna kɛ mun ye ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna la? Cogo di da? Seyidu, ne y'a ɲini k'aw dɔn. Nka aw m'a ɲini ka ne dɔn. Aw kasira yɔrɔ o yɔrɔ, ne yera o yɔrɔ la ka don aw jigi kɔrɔ k'aw dɛmɛ aw kunkow la. Nka nin ye ne n'aw kalo joli ye an tɛ ɲɔgɔn ye. Aw m'a ɲini ka ne ye. Ne sara ne balola aw mago t'a la. Gosi, ne y'i kibaruya ɲini dɛ. Ne ye kibaruya jɔnjɔn min sɔrɔ i kan, a fɔra k'i bɛ kaso de la. Ko jɔn bɛ kaso la? Donc ne ka kaso la tagaw de ka di ye. Gosi, ne yɛrɛ ka kuma tɛ. Ne y'a mɛn Jean de da. Seyidu, taa mamu wele ka na jan. N bɛna sisan. Ça va. Ça va. On va se. Nse. Eh, Lozi ko ka nin wuli k'a mago b'i la. Lozi nana le. Awɔ, Lozi nana. A bɛ min? A filɛ nin ye kɔfɛ kare la. Ko n bɛ na. Ah. K'a mago ba de b'i la, k'i k'i teliya ka na. E ayi, n bɛ taa sisan. N bɛna fɔlɔ. Awɔ, k'an bɛn o la. Awɔ. E Adam. Adam tɛ yan? Mɛ. Sɔgɔma. N bɛna t'i yira i tɔntɔn dɔ de la. An ka taa. An tɛ mɛn, an bɛ na sisan. Ah, Ami, ça ne va pas. A bɛ ka cogo di? N ko saba dɔrɔn ni nkalon tigɛ walahi. Ka haram, kurun tɛ ka nin sigi. Sanogo. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye koyi. Nin ko dun tɛ hɛrɛ yɛrɛ, n t'a hɛrɛ ma yɛrɛ, n y'a bɔnɛ ma yɛrɛ de. Mun bɛ yen? Cogo di? E yɛrɛ bɛ ka nin lasiran yɛrɛ. Ayi, ɲama ko bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. K'ale wala. A fɔ safurulayi. Mais safurulayi ko tɛ o. Min kɛra o kɛra de o. Ɛ n'a fɔra n'u ka document ne ka papiers bɛɛ lajɛlen bɛ armoire sanfɛ. I m'a faamu wa? Baarayɔrɔ papiers b'a la, du papier b'a la, terrain minnu bɛ n bolo olu papiers b'a la, banque fana papier b'a la. Ne nana o ɲini ka dɛsɛ o tɛ so kɔnɔ. Ne fan bɛɛ lajɛlen yala n nana sɔrɔ a papier si tɛ yen. Han baarayɔrɔ mɔgɔw de ye wari di ne ma ne kan ka taa virement kɛ. Je vais faire comment? O tuma na e ma armoire sanfɛla lajɛ wa Sanogo? A bila yɔrɔ tɛ yen wa? A bila yɔrɔ mais ne y'o lajɛ o Ami. N'i y'a ye ne bɛ k'a fɔ n ko ça ne va pas o de kama n bɛ k'a fɔ. Ne y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ne ma papier ninnu si ye. Yan du an ka du papier o b'a la, banque papier b'a la, baarayɔrɔ ta b'a la. Han hali n ka banque carte fana b'a la. N tɛ kan ka taa virement kɛ. Je vais faire comment? O kun tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn. Ni tile filanin na n'a ɲɛ kɔni ma sɔrɔ sabula a kɛra du kɔnɔ ani ne bɛ ci bila ka taa village la an b'a kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔn ye. Kɔrɔlen o ye jumɛn ye? I n'a fɔ jumɛn? Boliw fɛ yen. Ee Sanogo. An bɛ taa n'a ye sunɔgɔba fɛ yen. Safurulayi. Ka dɛsɛ n ka ko la fo ka taa bulon ma. Aa ala kɛ i ma hali sisan baarayɔrɔ mɔgɔw de bɛ ka weleli kɛ. Olu fana k'u dusuma lɔ dɔɔni kɛ Sanogo. A bɛ ɲɛnabɔ n'a kɔni bɛ so kɔnɔ yan kɔni a bɛ ye kɔni fɛn min yɛrɛ bila yɔrɔ kɔrɔ yɔrɔ min ne ko k'e ye na o k'e ma ɲininka i t'e m'a ye. O fana kɛra baara ye sa dɛ. Ɔ nka ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i bɛ ka boliko kuma min fɔ i t'o boli da o tɛ o kɛlen don o tɛ ɲuman ye dɛ. Fɛn mana kɛ du kɔnɔna kɔni na dutigi bɛɛ lajɛlen ka du kɔnɔna ni ko kɔni kɛra i b'a ɲɛnabɔ cogo min na i b'a ɲɛnabɔ ten de i b'a ɲɛɲini cogo min na i b'a ɲɛɲini ten de nka boliko i t'o bɔ a la n da tɛ boliko kɔni na ten dɛ. N'i m'i farati boliko in na walahi a nɔgɔ bɛ Sanogo e bolo k'i yɛrɛ kala ye. N bɛ min dɔn o kɔni ɛ mun boliko kɛra nin yɔrɔ la yan. Mais e bɛ fɛ n k'a kɛ cogo di? An k'a ɲɛɲini jiɲɛma jɔlen la kɛ Sanogo. An k'a ɲɛɲini jiɲɛma jɔlen la kamanagan kɔni don o ye tiɲɛ ye mais a boliko laban y'a sugu jumɛn ye? Ne kɔni da tɛ boliko in na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Ne da tɛ boliko in na. Ne bɛ na fɔlɔ. I sen a ka to i sen bɔ i kan. Ça va? Mamu. Lozi. Ça va? An bɛ min? O ka ɲi. An baasi la. A kɛra fama ye dɛ. Fama dabɔra jɔn na? A dabɔra jɔn de la? Kow ka ca ni Salma. N'i dɔgɔmuso y'a cɛ ne tɛ nin dɔn dɛ. N dɔgɔmuso wa? Nin ye ne den de ye. E den? Awɔ. A tun b'a mamuso de fɛ yen nɔ, a nana ka wagati kɛ n fana fɛ yan. Mamu den b'e bolo e m'o fɔ ne ye. San joli relation bi de e bɛna nin npogotigi yira ne la k'o ye e den ye. Lozi, ne hakili la i n'o ye kuma kɛ ka tɛmɛ o. Ne ma denko dogo i la dɛ. Mamu kalabanciya dabila. Ayi. E y'a fɔ ne wagati jumɛn ko den b'i bolo? Wagati jumɛn? I hakili de t'a la i b'a sɔrɔ. I b'a sɔrɔ i bɔra i kan ka bɔ a kalama nin wagati in de kɔnɔ. Sinon ne ma denko in dogo e la tile kelen. Lozi t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna. N'i ma kɛ ne den fɛ diɲɛ jɔn jɔn n'i ma kɛ ne den fɛ n tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli. Dɔ kɛra sa ne yɛrɛ sɛgɛnnen ta in na. A ka di i ye cogo o cogo an k'a kɛ ten n'a ka di an ka ko ye an k'a dabila. A ka jɔ yɛrɛ de pour que ne ka se ka lafiya cogoya min na. I ye n tɔɔrɔ wayi. An ka taa da. Papa! Papa! Han? Yee. A kɛra cogo di? Ee papa, an ka Ala fo koyi. Papa, n dala fiyɛ sa. E k'i dala fiyɛ. N dala fiyɛ joona sa, n kɔntannen don bi kojugu. N ye kɔgɔ k'a la. Kɔgɔ dɔrɔn wa? Ɔ fɛn fɛn ka di i ye n y'o bɛɛ k'a la sa. A ɲɛfɔ. Papa, i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ ni Ala ye da dɔ tugu i ye, Ala bɛ da wɛrɛ de yɛlɛ i ye. Nin ne bɔtɔla de ye n tɔgɔma fɛ yen sisan sisan. N taara n y'an ka cas expliquer a ye. N ko an yɛrɛ bɛ fɛ ka taga village la. Sojuru banna, an ma so sara, yɔrɔ ka gɛlɛn. Donc a yɛrɛ y'a fɔ n ɲɛna k'a ye so san. Kunasini k'a bɛn'o papier ta k'a di e ni ne ma. An ka taa an ka diɲɛlatigɛ tɔ k'a kɔnɔ. E bɛ sɛbɛ de la. Ne bɛ sɛbɛ de la. Ko sini dɔrɔn ko ka taa papier minɛ. Soko kulonkɛ man ɲi dɛ. Nin ye ne delila k'e nɛgɛ fɔlɔ. Ne bɛ sɛbɛ de la. I walayi. Ee Ala Ala a fɔ e ɲɛ b'an na. E ma sɔn k'an to gɛlɛya kɔnɔ. E ma sɔn k'an to fadenw ka malo kɔnɔ. Ee Ala. Hali ni muso. Ajaratu, désormais ni hali n'a ka di ye n k'i wele ko tonton ou bien tantie n b'i wele ten walayi ne tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi de k'e la tuguni n bugɔ sa tigɛ kelen bɔ n na sa. N bugɔ sa ne bisou de k'i la sa. N'a ye sotigi ja a ka n'a ka so ta a ka n'a ka so ta n'a ka taa dɛ. Ça va. Ne bɛ ka Arayida place de ɲini quoi. Arayida place. Awɔ, ne tununnen don, ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ yɔrɔ kelen min na sisan. O bila mɛnna. I filɛ fɔ Bankɔni de la yan sisan nɔ. Bankɔni na? Awɔ. Ee sisan. N'i ye sira ta tantɔ. I bɛ taa bɛn fo gidɔrɔn ma i b'i tilen ka taa fo Baginda n'i sera Baginda i bɛ ɲininkali kɛ k'i bɛ ka taa Buguni mara la n'i sera Buguni mara la dɔrɔn i mana denmisɛnnin fɛn fɛn ɲininka u bɛ Arayida place Patron ko Arayida place e ko ko Buguni mara Arayida place de ko don. N'o yɔrɔ ka jan sisan yan fana bɛ bɔ n'i seginn'i kɔ i bɛ taa se fo Banankɔrɔ n'i sera Banankɔrɔ dɔrɔn n'i ye mɔgɔ fɛn fɛn ɲininka k'i bɛ ka taa Arayida place la o b'a yira. Patron est ce que ne ka kuma faamu Arayida place ani Banankɔrɔ est ce que olu ye ɲɔgɔn sira la. A ka ɲi sa n'o bɛɛ ka jan i la i bɛ ne ka passe di ne ma ne bɛ t'i bila Arayida place la an bɛ se ka taa. Ne bɛ kɔrɔ e ye mɔgɔ kɛnɛ ye. Jumɛn? Est ce que e ye mɔgɔ kɛnɛ ye. Ka ne ba neni. Ne m'i ba neni ne ko est ce que e ye mɔgɔ kɛnɛma ye. Ka ne ba neni. E tɛ o ne de don ne mɔgɔ min y'a fɔ ne bɛ sira yir'i la ne de don mɔgɔ lankolon. Mama, naamu, ni mɔgɔ min b'i fɛ hali n'i y'o ye i tɛ fili o ma. Mama, hali den min wolola bi o bɛ fɛ dɔn. Fɛ o bɛ bɔ kɛwale de la ani dusukun. Mais mama, cɛ min filɛ nin ye nin cɛ in nin b'a yɛrɛ de fɛ. Mɔgɔ min b'a yɛrɛ fɛ o tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Mama, ne kɔni bɛ min f'i ye n'i ma bɔ nin cɛ in kɔ don dɔ la nin b'i lase lebu ma ani kunmasuli. Mama a kɛ to ni bɛ cɛnin fɛ aa ni janeba aa ni ɲininka ne bɛ cɛ ka di ah tonton e bɛ yan mɛnna ah non tiɲɛ na i kan ka di ah n bɛna yɔrɔ ɲini ah k'i bila dɔnkilida la e tonton olu bɛ diya anw dugu la ne ɲɔgɔn tɛ dɔnkilida la tonton ah awɔ o la n kan k'i lanisɔndiya bi ee wari bɛ wari wari bɛ n kun bi dɛ awɔ nin minɛ a b'i n'a fɔ i famana ka boisson min taa bitigi la i ka boisson sumalen san i k'i kan suma n'o ye nin bɛɛ ye ne de ta ye nin bɛɛ ye e kelen de ta tonton tonton ne famana k'e ni nisɔndiya sugu la dɛ ye ee a bɛ kɛ cogo di don bɛɛ bɛ se ka kɛ dusukasi ye wa Nka ni n'i taara Ala y'i lanisɔndiya don min na i fana kan ka i ka nisɔndiya yira Ala y'e la nisɔndiya e tonton ni e taara tɔ bɛ diya anw ye sa aa walayi dɔ wɛrɛ tɛ i b'a dɔn n ka soko dɔw de tun ɲagaminen don so du duko du b'e bolo e fɛ k'an ye dangaden de ye Bamakɔ sigi la yan n ka duko dɔw de tun ɲagaminen don mais alihamudulilayi Ala y'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ sisan n ka du papiyew n ka du jɔlen bannen kilew a bɛɛ dira n ma sisan donc e yɛrɛ ta n yɛrɛ halala du e halala n ye wari bɔ n poche la i wɔsi ji A tɛ mɛn sini walima sinikɛnɛ an bɛ yɛlɛma an ka so kura la. An bɛna yɛlɛma du kura kɔnɔ. Tonton dun bɛ diya ne. Ee i hakili latigɛ. Étage yarɔ. I bɛ k'i yɛrɛ sago de ye. N kɛlen don ka appartement belebele dɔ jɔ. Kelen pe de bɛ si o kɔnɔ. Ee ne ta ɲɛna. Kɛmɛ ko in diyara n ye, n bɛ boli ka taa boisson san. Awɔ boisson san i k'o min bɛɛ ee depuis sisan kana kuma tɛmɛ i ni Ajaratu cɛ. Ayi e b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma yɛrɛ walayi. Ɔ a to n'a yɛrɛ y'a bɔ a ŋaniya la k'a f'i ye waati min na a banna. E b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma. Sinon a ka di ne yɛrɛ ye k'a k'ale tɔgɔ la a ka fɔ dɔrɔn k'ale ta de don. O de ka di ne yɛrɛ ye. Tanti ka di e ka se o kundama na. Ayi ayi ne yɛrɛ ye papier yɛrɛ kan ne ye n tɔgɔ bɔ a kan k'a k'ale yɛrɛ de ye. Mais i b'a dɔn ni muso ka di i ye kuma dɔw la i bɛ to ka fɛn dɔw fɔ. Awɔ o ye tiɲɛ ye tonton. An bɛ taa i ka boisson san. Awɔ n bɛ boisson san ka na. Ee i bɛ segin ni warimisɛn tɔ ye i y'a mɛn wa? Tonton. Awɔ boisson ye 44 de ye i bɛ segin ni warimisɛn tɔ ye ou bien i k'a kɛ boisson mugunin ye. Tonton hali n'i tun y'o dɔn hali i tun k'a to 100. Ee. I filɛ ka n nisɔndiya E delila Bamakɔ sigi la ka jɔn ye ka wari ta k'a d'i ma k'i ka taa boisson san ten 100 yɔrɔ a ka dɔgɔ dɛ i jɔ i jɔ wari wɛrɛ bɛ yan o ɛɛ 100 nin di yan tan 100 nin di yan tan. Nin d'a ma. Ayi ne bɛ taa boisson san. Ni n ka warimisɛn tɔ ma segin i b'a dɔn min b'a la o y'a garanti ye. Hey, Sanogo, bisimila, mun kɛra? E bɛ ka taa min ta? E Sanogo, mun de bɛ yen nɔ? Ami, a bɛɛ banna pewu. Mun de bɛɛ banna Sanogo? Ayi, ɲanbolo bɔlen a bɛɛ lajɛlen de la. Jumɛn de la? Ee Ami. Sanogo kuma sa. Ami, huissier mɔgɔw bɔra ka ne wele sisan. K'an ka du feere la. Ɲanbolo bɔlen a bɛɛ lajɛlen la. Wa o ye délai de di dɛ. Sanogo. K'an ka yɔrɔ. Jɔ. Kuma don wa? Jɔn y'o feere? Ne yɛrɛ b'a dɔn wa? Ayi. Ami, nin y'a bɛɛ bannen ye. Ayi Sanogo, Sanogo an tɛ poison dabiri la Sanogo a dabila. Ami poison tɛ, n ko poison tɛ, ne de bɛ k'a f'i ɲɛna. O y'an ka du feere. An ka du t'an ta ye tuguni. K'an ka du t'an ta ye wa? O bɔra n ko du in t'an ta ye tuguni k'an ka yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la. An ka taa yɔrɔ ɲini an yɛrɛ la. Wa délai de dira.